When you elected me to this office, I promised to always level with you, to tell you the truth. Ne bɛ nin baara in tanu kosɛbɛ, nka n ka jamana ka di n ye ka tɛmɛ a kan. Nin kɛra cɛkɔrɔba san 81, ni o ye Biden ye, ale ka laseli ye ka ɲɛsin jamanadenw ma mun tari jɔ fo sanga ɛri kelen kɔnɔna la. A ye weleweleda kɛ k'u ka ɲɔgɔn minɛ wagati min na jamana tilalen don, k'u k'u sinsin bɛɛjɛfanga kan ka bɔ ɲɔgɔn kɔniyali kɔnɔna la, ko bɛɛjɛfanga makarali o misimisi de bɛ senna nin wagati na, wa ko o nafa de ka bon ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. Biden ka kuma la, ne y'a ye k'a fɔ fɛn mun ka ɲi kosɛbɛ, o de ye ka takala k'a di mɔgɔ kura wɛrɛw ma, k'o de y'a kɛ ko ɲuman ye yaasa an ka jamana bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na. Nin ye Biden ka jabarani siɲɛ fɔlɔ ye kabi a balila ka laseli kɛ k'a fɔ ko a ka jamana ɲɛmɔgɔ dankan Kamala Harris, ni ale ye san 59 ye, k'o de kan ka kɛ u ka bɛrɛbɛrɛtɔn ka musobɔ ye jamana ɲɛmɔgɔ kalata minnu kan ka na. A ko a bɛ ko dɔn, a kolo ka gɛlɛ, wa a cɛsirilen don. Biden ka kuma la, a ka foroba laseli naaninan a ye mun fɔ kabi Ameriki faamayaso kɔnɔna la, mun bɛ sɔn ka na kɛ a ka laban ye. Biden, ale y'i sen bɔ Ameriki jamana ɲɛmɔgɔya ɲinini la kɔfɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ tɔ fɛn fɛn y'a kɛ a ɲɛma, k'a sababuya kɛ dɔgɔkun caman a yɛrɛ ka bɛrɛbɛrɛtɔn mɔgɔw, olu kɛlen ka a jagoya a kan ani Donald Trump, olu ka baro sen fɛ, ni a ma se k'a yɛrɛ lafasa kosɛbɛ. Misimisi bonyala ka ɲɛsin a si yanfan ma, a si ma. A kumatɔla ni a kan sisilen ye k'a sababuya kɛ Covid murankɛ ye, Biden ko ale ye waleya minnu kɛ a ka nin baara in kɔnɔna la, ko wagati sera ka nin ko kalifa mɔgɔ wɛrɛ ma. O la, a ko wagati sera ani yɔrɔ kura wɛrɛ fɛnɛ sera k'a di kan kura wɛrɛw ma, kan minnu ni olu ye kan kɛnɛkɛnɛlenw ye, denmisɛnnin kanw. O wagati ani o yɔrɔ ko wa, o de ye sisan ye. Biden sinsira a kan k'a fɔ ko ale tɛ tɔngɔnɔw ye mun bɛ cun a sen kelen kan, ko wa a bɛna to a ka baara la ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnla sɔrɔ fanfɛla ma ani politiki kumaw, kɛrɛnkɛrɛnla kɛnɛma politiki kumaw, fo ka taa se a ka fanga sarati banni ma. Ko ni kalo 6 laban ninnu natɔ la, a bɛna a sinsin jamana ɲɛmɔgɔya baara kan. We'll keep NATO stronger, and I'll make it more powerful and more united than any time in all of our history.